Sini sanuma fana ye kɛnyɛrɛ ye jɛkulu ye minnu bɛ wulikajɔw caman la ni wale ninnu kɛlɛli kama. Ka ta san 2000 ani san 20 na ka na se 21 ma an bɛ don min na fɔ bi an y'a muso 60 denmisɛnninw fana b'a kɔnɔ la an y'a olu furakɛ binkani kɛra minnu kan k'a ta Kona k'a ta Ansongo ka na Bamakɔ yan muso 60 an y'o de furakɛ. An ye muso minnu dɛmɛ ani ka cɛ minnu fana dɛmɛ ka ta o san kelen na san 2021 na fo ka na se bi ma o bɛ bɛn mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 10 ma. O mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 10 muso ye a la mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 5 ye min ye binkani wale ninnu kɛlɛli ye ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ka bɔ diɲɛ kɔnɔ pewu. O jɔyɔrɔ ninnu a ka ca. An ka jɔyɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ o ye ka laseli kɛ ka hakilina falen kɛ ka kalanbolow da. An ka jɔyɔrɔ dɔ fana bɛ yen nɔ o bɛ tali kɛ mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ k'olu lajarabira binkani wale ninnu fana na ka don u jigi kɔrɔ k'u dɛmɛ walasa u bɛ se ka nimisiwasa sɔrɔ cogo di. Nimisiwasa a sɔrɔ sira ka ca. A bɛ se ka kɛ a tigi mago b'a la a nimisi ka wasa kɛnɛya taabolo sira kan an b'a dɛmɛ a bɛ se ka furakɛ cogo min na. A bɛ se ka kɛ a tigi fana bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ hakili wasi kow bɛ a la a bɛ n'a fɔ a ja sigilen tɛ bilen jatigɛ bɛ a la walima a sirannen don olu n'a ɲɔgɔnnaw o fana karamɔgɔ jolenw b'an bolo minnu b'a dɛmɛ walasa a bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na. Bon jɔyɔrɔ wɛrɛ b'an bolo tuguni a bɛ se ka kɛ mɔgɔ min bɛ n'a lajarabira nin binkani walew la n'i y'a sɔrɔ a bɛ fɛ ka taa kiiri bulon na an bɛ se k'a dɛmɛ ka sira don a kɔrɔ sira minnu bɛ yen nɔ a bɛna nimisiwasa sɔrɔ a la cogo min na. O fana bɛ yen tuguni an bɛ k'a fɔ dɔw bɛ yen nɔ o binkani wale ninnu na dɔw bɛ yen nɔ o bolominɛw bɛ tiɲɛ u bɛ bali ko caman na u ka fɛn caman bɛ bali ko caman na u tɛ se ka foyi kɛ tiɲɛni donni kun fo ka dama tɛmɛ an b'u dɛmɛ kalansiraw la minnu b'a to u bɛ se ka baara kɛ baara min bɛ se ka nafa lase u ma. Cɛkɛda minnu ka baara ɲɛsilen bɛ ni binkani wale ninnu kɛlɛli kama a dɔw da sira gɛlɛya dɔw ma ka ɲɛfɔli k'an ye. An jɔyɔrɔ ye min ye binkani waleya ninnu kɛlɛli la muso minnu bɛ wuli ka se an ma malheureusement a caman bɛ yen nɔ ni u nana u b'a fɔ an ɲɛna nin kɛra u la nin kɛra u la mais problème yɛrɛ ye min ye ni an ka sariya fɛngɛ ta bibi na Mali sariya sɛbɛn yɛrɛ ta k'a lajɛ yɔrɔ si la a sɛbɛnnen t'a kɔnɔ ko ka VBG kɛlɛ donc baara bɛ ka kɛ bibi na ni code pénal de. An ka mɔgɔ ɲiningaliw y'u ka kumaw kun cɛ ni welewele da kan ye ka ɲɛsin ni binkani wale ninnu kɛbagaw ma. Bɛɛ ka i yɛrɛ dɔn k'a fɔ i ye adamaden de min tɛ bɛɛ ma a bila hakili la ko tɛ bɛn maa wɛrɛ ma min ka ɲi ma min ka di e yɛrɛ ni a bila hakili la ko ka di maa wɛrɛ fana ye. Donc o la sa bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ adamadenya kan ka kɛrɛnkɛrɛn k'a bonya de ka adamaden bonya ka bɛɛ to i ka hakɛ kɔnɔna la. Jamana n'o y'an ka faso ye an ka faamaw u ka wuli k'u jɔ minnu ye an ka maabaw ye n'o fana y'an ka sigida maabaw n'an b'a fɔ leader communautaire u ka wuli k'u jɔ musow ka wuli k'u jɔ cɛw ka wuli k'u jɔ an ka dɔn k'a fɔ ko adamaden bɛɛ dacogo ye kelen ye an n'an bɛ sacogo ma kɛ kelen ye nka an bɛɛ kɔni bɛ sa don dɔ fɛ ni an bɛɛ lajɛlen sera ka hinɛ ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn tɔbɔtɔ a dɔw b'a la a saya bɛ se an ma waati min na o yɛrɛ bɛ diya an ye ka tɛmɛ maa kelen k'i bonne ɲini la ye. Ka kɛɲɛ ni binkani wale ninnu kɛlɛli koɲɛw ye diɲɛ kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma ko les 16 jours d'activisme contre les violences basées sur les genres. O hukumu kɔnɔna de la an ye wulikajɔw sabati walasa ka nin cakɛda kofɔlen ninnu jɔyɔrɔw dɔn ni binkani wale ninnu kɛlɛli la n'a bɛ fɔ a ma ko VBG.